أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا واغتنموا مواسم الخير قبل فواتها، وحاسبوا أنفسكم واعلموا أن الفرص لا تدوم. الفرص لا تدوم، الأعمار محددة، فاغتنموا مواسم الخير واجتهدوا في الطاعات. ومن أفضل مواسم الخير شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله تنبي عليه رب العالمين دافب لم ومسد. الحمد لله تنبي عليه ألمي جعل لعباده مواسم الخير، ألمي هيرواتو كأكجون وهيروات نون يتسابقون فيها بأنواع الطاعات بيون لا قوات نونني ألا نيسراني بارا نونيوي نود ألا بطو نونيوي ني ألا جيني بارا نونيوي ويتوبون من السيئات أنك توبي كبو ولجهولا. ألم ينفون سريرا أما نيوي أمبي شيريا كروكرايا وعلى كلباديك وحده على كلندو لا شريك له فرنغاتي على له، له الملك مراياتي وله الحمد tanu kan ɲuman bɛɛ bɛ ala de ye. A yɛrɛ y'a yɛrɛ kun tanu ni tanu kan sanuma minnu ye, a ka cidenw ye a majamu ni tanu kan sanuma minnu. wa huwa ala kulli shay'in qadir, se bɛ Alahu taala ye fɛn bɛɛ kɛli kan. o kɔ ka seereya kurakuraya alakira ka cidenya ka sallallahu alayhi wa sallam, ka kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ. a ko jiidi alakira kan ani alakira somo ana jenyo ani maamu sona ka tugu olu nɔfɛ tiɲɛnga fo ka taa se alqiyama sanga seli ma. o kɔ an ye weleda kan kɔrɔ bila nida'u taqwa qubayla shahri taqwa, n'o ye ala ɲɛsiranya weleda kan ye, ala ɲɛsiranya kalo yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. asilamɛw, an bɛ ɲɔgɔn wele ka na ala ɲɛsiranya ma. o de ye ko yɛrɛ dili ye, o de y'a kunkolo ye, o de y'a supasuma ye. a tɔ bɛɛ bɛ baara ni o de ye, a tɔ bɛɛ sigi b'o de kan, wa ala yɛrɛ b'a minɛ ni o de ye. inna akramakum inda Allah, aw la maa ba ala yɔrɔ, atqaakum, o ye aw la ala ɲɛsiranyaba ye min bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ tɔw kan. innama yataqabbalu Allah, k'i k'a dɔn Alahu taala bɛ minɛni kɛ baara ɲuman fɛn o fɛn mana kɛ jɔn fɛ. ala ye sariti kunbaba kelen min k'a minɛni na, k'ale bɛ minɛni yɛrɛ kɛ kulu min bolo, almuttaqun, k'o ye ala ɲɛsiranya jɔnw de ye. innama yataqabbalu Allah, k'i k'a dɔn Alahu taala bɛ minɛni kɛ min almuttaqina, ala ɲɛsiranya jɔnw de bolo. ya rabbi ala k'an fara jamakulu kan.
وسنغلو يرتغدو يكو شهر التقوى كو على نسرانيا كالو داك فمنا الله تعالى يشون فردايا سنغلو تغدام بارا يرمينا نور يشوني يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أو بنو لمن يرى شو واجب يرى أكا شو كرا أو ما جاكو شو فرد يرى أكا كما كتب على الذين من قبلكم يكون شو فرد يرى من دون دمني دو كاكا قرشكم منها لا تدون بوكو شو يبتو قرقربي دو يتاركو سماكتا فو أنفا آدمنا عليه السلام هل أنفلا شو منك كاكي أنسكلي فلك سمولو من كونونيه وحالي آدم شنا قدمنا آدمنا فكان الشعر كرما صلى الله عليه وسلم ومن دو فيون فندمنا شو باب بيبولو حلو ياسرو شو جتي دو نوي أتلي هكي ولا كشو كتشو يو دانفرا مسني دو بسكا يونيونج غني آية لجا آية من بشون فردا وآية كوكو لعلكم تتقون شو يردرا على يسنا يدي كما وانا عميون ويلي كان على يسنا يما على يسنا يدي كوك غلوي وكوكا على التنو كوكرا كاتنو نكرا كرا كبركدا أنصروا يعني في لواتي منني نو يسمعلوي ربي على كافرانشيكا أسبق رجلا oni wati ude wati ma binisoja ka wati munu kumbe ma ti hami ku kumbe ma ti joro ku kumbe Allah ta'ala ka hera mawdido hera kuma munu ni ma ka nga nyagarnu ye katime hera beka qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون ديكا فلني ادم ديكا نينما يقدمو نو دوغدرا بكورتو في بواتي جتي هل ناسور واتي بيغا دوتي وشيلا انا ادم ديكا كوي كبا كوي دو جوجو دو واشيلا يا هل لاكو من تاني انسان شي نينا دما بكورتو اوتليف لا كاتكي كباشيلا نانا مالي ابولودا ناكم سفر دوغدرا امني سوجا بكورتو بواتي جتي nabi yala baka sukura kono obo chukula ni bita tamado la minka die obo chukula o anganga ni soja ni mi katema beka we ala ere wati mun dete hera kuwi ala ere wati mun rekoni ka fo ko lu de hera kabbu kateme on be ni soja ni jelatike hera mun mika kada ka ayin boduf qul afo bi fadlillah ni ala kaf samadi yadi وبرحمته أنني ألك هنا فبذلك فليفرحوا وكان يفرح كان نسوجا نؤدي أو هنا أنا في سمانديا أنجامن منا ميري جاوام بلا ما بتشومنا كو على كامبر نفلو دي مولا قال أنا عايا كنجني مية وهذا كافو كامبر بولا نفلو ما فهمنا نفه ala yaka fadluna ka rahma min fu'ayala akande uluma adaka ko huwa khairun mimma yajma'un ko de here kabbu o de here kasako fenga o bagega femuru faranyonga o pana ambe ala tanu ka barkada alai sungalo suruyanna ka deli afaralla an shika allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا
ولك الحمد إذا رضيت الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه تنكد عليه أنا على التنوني تشايا كعلى ولي من دون تشايا ودي دون بوكو كودي أتو على عير التنو كدا كايا دون كود ننتي جوندا يمسك علي على مجمو كاتن كا ولي من دون كاسا هكلا كو عير جون عير التنو كفر جونغا دا تو قرآن ما كان فلو فلو وكرودي الحمد لله رب العالمين وكو الإسلام أنا دونكو أنكم في الوقت من أنو يسمعوا بيونا وتكو ما فولين غورا توي دلاماي ما فولين غورا وتوي دلاماي سمعوا كوكما بسينا أمنا فو أنني فلس بكرة سونيا على نجوينا ميه سمعوا ما هو جمال لبعين ودمته كابين أكلم ونكون دونا فنما حكلا أوا وكرة يكون سمولو سبكرة غنا سمولو ni ala ya farama min shika ala ka kan yana koyi fursa kuraidi amba fomma ko occasion fedo keli dayele na iye ka sababu ben noya iye sisa sa tobe ere de bulu yani kuinga takita arba fodi ko al furasu la tadum ko occasion te tosina de occasion nana ima ka profiter koredi ni alay kodo here kodo ke nyera koy ka ifara here kodo dugeuka ki chesrisa daga wono ngoti ko nyobe nyobu ngata kambala ijebe hero be fosungolo kula a 99% be de here nyini tawi ni ere a nyini kadda hakemina alaka fonsire ya kofe ba soroka su hakem sungolo nyonda kaludo de ka nyonda jumaina baragma anyonda baragma kella fadea min bauna an sebebe mima a nama fo haram do de nga te sungalo basil ange sungalo dumini dumango sungalo selma fini ko sungalo bendia fengo e tokaje de sungalo ko ya ala bato de sungalo ya ala bato kuma nyuma ayre o de ato awati ala yɛrɛ bɛ fara mu'minu ka k'u dɛmɛ ala bato la ni shayatinu doni ye ngolomandaw na ka shayatinu minɛ k'u firike ka do hadisa nana ko ni sunkalo sera aljinɛ daw bi yɛlɛ tasuma daw bi tugu shayatinu bi don ngolomandaw na o hali y'a sɔrɔ dɔnnibaw mana tafsiru fɛn o fɛn fɔ a la sa nka a kɔni fɔra binas ko u bɛ don jɔlɔkɔw de la dɔnniba dɔw y'a fasari mɛlɛkɛw de bɛ bila afaritu jinɛ shaytanɛ kafiri ninnu k'u minɛ k'u fɔsɔn k'u siri a dɔw ko kuma kɔrɔma don ko ala bi u fanga dɔgɔya mɔgɔw filili la ka taa se hakɛ la a bɛ komi u donna garan na nka a mana k'a fila fɛn o fɛn ye bɛɛ kɔni y'a dɔn ko shaytanɛ bolo bɛ bɔ maa caman ka sunkalo la sunkalo la dɔnnibaw ko ten ko ala bɛ tiɲɛ de limaniya tiɲɛ dɛmɛ nkalon ka sunkalo hali n'o y'a sɔrɔ ala ka dɛmɛ bɛ tiɲɛ ye kuma bɛɛ nka bolo fila fa bɛ sunkalo ta kan ni sunkalo sera kuma dɔw la i ma deli ka maa min yɛrɛ ye baara ɲuman na fiyewu i b'o dɔw de ye baara ɲuman a ka fɛnw taara o fɛn jugu minnu b'a nɔ olu minɛna k'olu don garan na e bɛ dɔw t'u yɛrɛ bolo koyi o ka diya i tulo la ka diya i tulo la wala alimami ye min fɔ o de ye tiɲɛ ni ko dɔw t'u yɛrɛ an si t'an yɛrɛ bolo ala kira y'o fɔ ko karinu de bɛ bɛɛ nɔfɛ koyi adamaden kelen o kelen
قرين السوء شيطان اللي بان كيلينغ لي بينو ابي شودك كي ولا جوكا نيكي بي ولا ماكي ابي nani waswasa ki salia ki kodo ka boma ala kira ni fado min sallallahu alaihi wasallam ko hali ere kira ko hala lere ko nga ko ala ale de me ataka ko islam era ko be jina islam o be jina kafiru be jina o jina no kafiriera min junud iblis o be ka iblis aka kele chewdoy o shayatinu doy min shayatin aljin jina o jina mana kafiria o jina shaytané ko bana jina shaytané kelengeli qarinu kelengeli be ambe no fe ka waso sakina est-ce bina fo akuma amba ke cigodi ay ala ko meleke fana bino fe min bi yamor ni nyuma ala o fana kele ba dima nimba fo kanake nimba fo ake kunyumana ko jugula nimba fo ake nimba fo kanake bana ni e ka ala ko suma chaya ni kan mani bara no e fanga di famima wali ka ala kotani ka ala soso ado ada bare no fe shaytan min ba fanga di ama o ka ala soso di be mawdu mun sabatira ka ala kira sallallahu alaihi wasallam ma nyine ne do ala kusmako na nyine ne do ala batuko na nyine ne do ala kubarako anno fe shaytan be ko abe fanga soro abe fanya aka bara bi nyi abulu ka tafi ngani cesrimbe ala kusma fe i cesrimbe ala jeyni ni barawla inno fe shaytan aba fanga doya ka laf datu ala ko qur'an kono ko shaytan ka dabali laflid nga allafu bazi ere tuwe ere kabara na shatinu ba no fe ko nga sungolo mana se shaytanu be friki ibo de yimba chamana ma chama be gere misru la munu de misri la taala korowi na fulutigi do be balika nyuma ya do ke munu era hakili tinde nyuma ya la abada sa to shikono wa sawosa abake sowi kama kuro do fara ala ko barakelawka halli sungolo temena o yulu fara le jamaka o de kayn ko sobe o de ko tanuni sungolo kera tubi sababu yi mami nga kana sungolo kerengere ka sungolo ke ala batu kumay ni sungolo temena ere abere kono kabi na to misirila sungolo fe ka fo on danyi sungolo ni sungolo bana on ba dabla o tetama shengmay ambe ko indamne ni tubidi ambe tubi ngania dita ala ko bara fonfe bara baw bara bani bina doala ala ko bara srafe ibi do ni tubidi ambi odato ambi hijidon wele kana tubi de ma yanu kata sungolo fana nabi na si ka tubi kurokura hali emi ngajatela ko jurumu ti kono wali kite jurumuna e ka tubi kurokura ba jurumu fana e balande joni ala kusmace jurumu be ke hijabu ye kuma dobla joni ala batuce ni sanera ni ala ya farima ala be batu dayla yi ma do bi basuru yere ko nafime ala batu kadu yi ngaw farti funa fe fiew nu ya bolo da chugo atinye nema fo koni kuma yi bisinga taka ke udru yere ka bamba to bare ambeke abana be munu na ambeke ko de frayini a chaman be ala kuta de ba se joma abada etsiga nafla sili abada etsiga qur'an kala idim se qur'an kala na ga abada ni ya ngani ya tadron saliya bin naimatika ala kuta chaya de ba se joma ska be duskun de nogo da to joka ala barkada ni ya ko ala hinana ila ka benzema kiye ka ala ko baraw dayele yi la hawla wala quwwata illa billah وداتو على كري صحابة كلا كو أتلو تلسلا أكاف اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك أنت على ندمه إكسمن ندمه ولا سنغسك إكسمن ندمه نغسك بركة ندمه نغسك إبتو تشغل جمانا
an bɛɛ kan k'an cɛsiri nin dugawu fɛ ala k'i dɛmɛ a batoli la an k'a dɔn ko sunkalo min natɔ filɛ waati de don danfara kelen min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an mana fisamantiya ninnu k'a fɔ bɛ tafsil cogo o cogo i y'a détail cogo o cogo kɔlasɔ ye kelen de ye o kɔrɔ ye di ko sunkalo ni waati tɔw tɛ kelen ye baraji ko la kuma yɛrɛ kɔlasɔ ye de i bɛ baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ hali min ni su tɛ kelen ye o si sara ni n'i y'a kɛ waati wɛrɛ la min tɛ sunkalo ye o tɛ kelen ye maa bɛ nin de to i hakili la ka don sunkalo kɔnɔ sunkalo seconde bɛɛ a miniti bɛɛ a heure bɛɛ kan'a to foyi ka tiɲɛ a la ni bato dɔ kɛli fanga t'i la tuma min na i ka yɛlɛma ka taa dɔ wɛrɛ la fastabiqul khairat bato nɔnaya ka ca tuma dɔw la i b'i cɛsiri dɔ la i bɛ sɛgɛn o la nka i sɛgɛnnen kɔ o la dɔ bɛ yen i bɛ se ka dɔ k'o la i sɛgɛnnen kɔ jango ala ko suma an ka ala ko suma caya sunkalo fɛ ala ko suma ye bato min a ka nɔgɔn a sara ka bon wala dhikrullahi akbar an k'an ka waati sugu la sunkalo fɛ ni ala ko suma ye an ka dɔ bɔ an bɛ ko minnu na ka kɔrɔ ni sunkalo tɛ hali ni haramu tɛ an ka dɔ bɔ o kow la ka waatiw fɛrɛ alabato kama ka waatiw fɛrɛ alabato kama ni manto ye alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam an ka nin manto ye min filɛ n'o ye alakira ka manto ye sallallahu alaihi wasallam a si jansɔrɔla o de tun ye waati dɔw tɛmɛna o ye waati si surumantigiw de ye maa mana sa si min na ni bɛɛ b'a kasi ko a sara denmisɛnya la o de ye an ka nin waati si jansɔrɔla ye mana walasa barika ka don fitinin min dira an ma barika ka don o la ka d'a kan mantonw tɛmɛna san kɛmɛ baloli tɛ foyi ye adamaden bolo o tigi t'i jate ko a ye si yɛrɛ sɔrɔ nka bi hali maa tɛ kasi o tigi ka saya la bilen o tuma na n'a bɛɛ ten o kɔrɔ ye ko waati minnu dira nin manto in ma a ka dɔgɔ nka ala ye fisamantiya kow de caya manto in bolo n'i cɛsiri o fɛ minnu ye waati janbaw balo i b'olu dan ɔ o fisamantiya kow la belebele dɔ ye sunkalo ye أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سؤالو أبارا فلو فلو بارا من كبون كتما بيكا ويشوي وميا فردي على كريو صلى الله عليه وسلم جونتي يرسول على لنفوي من قداي كتما فرداك سؤالو إذا تغنى ببارا من أنو يشوي ودي أبارا ولا قرطالي nga an journée do o kana an sogola ka bɔ farda wɛrɛw ma farda minnu sunkalo do sunkalo tɛ u bɛ sen na maa dɔw bɛ yen n'u sunna a bɛ fiɲɛ bila u ka seliko la a fila bɛɛ dun ye farda ye seli yɛrɛ ka girin n'i ye jɔsenw lajɛ seli ka girin ka tɛmɛ sun kan jɔsenw ka taritibu la n'u ka fisamantiya la bana kana to kana miiri ni journée do dɔrɔn journée do sɛgɛnnen do o ye dɔw cogoya ye n'u sunna u bɛ tile ka da u bɛ se ka foyi kɛ bilen ɲɛ tɛ selifana ko la ɲɛ tɛ lazara ko la ɲɛ t'ale yɛrɛ ka seli waati la ale kɔni bolo maazur ale bolo ale ka luzura nɛnnen do parce que journée do kaban n bɛ alabato baara dɔ la a tɛ ten dɛ alabato baara dɔ tɛ dɔ bin ka bɔ maa kan
au contraire an kan ka an cɛsiri seli farida 5 in fɛ k'o fana kɛcogo ɲɛ ka taa fɛ sunkalo la o kɔrɔ ye n'a sɔrɔ i tun tɛ misiri sɔrɔ waati tɔw la i jija sunkalo fɛ i ka farida ninnu di misiri la i k'a seli k'a ɲɛ nafila minnu bɛ seli a kɔfɛ i k'olu seli i ka kɔn ka taa a kɛli ma o n'a ɲɔgɔnnaw de sunkalo y'a dɔn an bɛ nafila fɛn o fɛn fɔ nafila ninnu bɛɛ ye farida kɔfɛ de ye nafila ti jɔn nafa abada f'a ka sɔrɔ i ye farida kɛ i sɛbɛ la nka ka farida de ka bon kiiri b'o de nɔfɛ sunkalo a tilefɛla o ye a tɔgɔ ko yɛrɛ tɔgɔ da bɛ min na n'o ye su ye a sufɛla ala y'o kɛ nafila seli kuma ye nafila min n'a daraja ka bon ka tɛmɛ waati tɔw fana nafila kan sunkalo nafila min n'an b'a seli sufɛ i y'a seli so i y'a seli misiri la o i kɔni k'i jija i k'a seli i sɛbɛ la i k'a dɔn k'i bɛ baaraba k'a kɛ an caman ka seli nafila seli ko kɛ bɛ dagabɔnda la ye dɛ ni sunkalo farida bɔra yen an bɛ ɲɔgɔn wele sun yɛrɛ mana bɔ yen an bɛ ɲɔgɔn wele ka na baara fɔlɔ min ma o ye sunkalo su jɔli ye ka da k'ale kira fila de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min ye sunkalo su i dan bɛ sunkalo ko la i dan bɛ ala la i ye mumini ɲuman ye imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi i jurumu tɛmɛnen kɔni ko banna a y'o ɲɔgɔnna fɔ sunkalo su jɔli la o min ye nafila ye nka maa caman ye nafila ko in kɛ dɔrɔn laadala tile e yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ten dɔrɔn o fɛn tɛ o ye k'i yɛrɛ nege de ye o fɛn min nafila yɛrɛ n'i y'a ye kira sallallahu alaihi wasallam a ka seliw la a tun bɛ jumɛn janya kosɛbɛ o ye nafila de ye yɛrɛ bɛna min b'u yɛrɛ la k'a kɛ k'i bɛ ala jɛ ɲini a ko maa a ma fɛn ɲini e fɛ e yɛrɛ de y'a ɲini i ka maa bonyata e yɛrɛ de b'a fɛ ka taa kado k'a ye e bɛna taa kado min k'a ye fana o ndaya t'a la i b'a kɛ cogo di i ka maa bonyata hali n'a sɔrɔ a karisa i tɛmɛtɔ u ka boisson 50 ta in kelen san ka na di yan dɛ i mago b'a la i b'o san i t'i gêné o i b'o san ka na d'a ma wa a y'o de ɲini a ye min fɔ n'i nana n'o ye coyi kuma t'o la o misali bɛ komi farida ala ye seli fana araka 4 min ɲini an fɛ i y'a araka 4 seli hali ni ye suransurumanw k'a la iskalu t'a la seli tumani na ka dafa a kɛcogo ka ɲɛ o dafara nka e natɔ i terikɛ waritigi fɛ yen e yɛrɛ de b'a fɛ ka na boisson dɔ d'a ma kado la a ma boisson ɲini e fɛ i b'o kɛ cogo di sisan han a tila e yɛrɛ laban na boisson feerelaw ɲininka ka fara i yɛrɛ ka dɔnta kan e ko u ka nin qualité in u ma na ni dɔwɛrɛ ye min ka ɲi ye nin ye joli ye dɔ in fana ye joli ye parce que e b'a fɛ i bɛna min d'a ma a kana jɔn a na a ka ɲɛ a ɲɛ kɔrɔ a ka diya ye o de ye nafila misaliya ye walillahi al-mathalu al-a'la misaliya kɔrɔtalen o ye ala de ye n ye fɔcogo dɔ de kɛ i ka se ka faamu dɔ sɔrɔ ɔ nafila dun ye e yɛrɛ de b'a fɛ ka seli dɔ kɛ sisan ka bɔ i yɛrɛ yɔrɔ i bɛ baraji ɲini ala yɔrɔ ni a ye nka ala m'a wajibiya i kan o e na b'o ko kɛ dagabɔnda la ye i biritɔ ni wulitɔ bɛ bɛn a fɔ dɔw bɛ se ka seli yɔrɔ 2 ni 3 kɛ sunkalo kelen na n'a fɔra ko yɔrɔ yɔrɔ ta ka surun a bɛ t'o lajɛ ale kɔni bɛ min ɲini a ka surun dɔrɔn nka a kɛcogo ɲɛ ani a baraji ale hakili t'o la ale hakili bɛ min na dɔrɔn daga bato kɛman dɔw bolo daga de a daga ka bɔ da la dɔrɔn mɛ ko alakira tun bɛ seli o tɛ sunkalo yɛrɛ ye sallallahu alaihi wasallam so kɔnɔ nafila la f'a sen 2 bɛ funu k'a jɔ ka seli fo k'a sen 2 funu alakira tun b'o kɛ sallallahu alaihi wasallam kira tun bɛ suratul bakara bɛɛ kalan k'a ban ka Ali Imran kalan ka tugu a la jogo kelen na so kɔnɔ n ko so kɔnɔ
aka nafila seli o kɔrɔ ye ko e yɛrɛ b'a fɛ ka min kɛ i yɛrɛ ye kana to saliya ka don i la o la kana to i fari ka fa o la e yɛrɛ de y'a bɔ i yɛrɛ la i b'a fɛ ka baraji ɲini e tɛ an bɛ tarawih min kan ka seli ala ka foyi t'a ni sun cɛ o kɔrɔ ye ni maa min sunna i ka sun cogo ɲɛ la fiɲɛ foyi t'i ka sun na k'i ma nafila seli su fɛ i sunna su kɔrɔ i ye safo seli a banna i ma nafila wɛrɛ foyi seli sunkalo fɛ o n'i ka sun tɛ ɲɔgɔn ye sira kan tɛ fiɲɛ foyi bila i ka sun na nka nafila in an yɛrɛ de b'a fɛ ka baraji ɲini ni a ye sunkalo su jɔli fisamantiya sɔrɔli kama an kan k'o kɛ an sɛbɛ la k'a kɛ k'a ɲɛ k'a kɛ ni baraji ɲini ka ɲɛ ye yarɔ adamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a fɔ ne bɛ kɛ ka nin kɛ n yɛrɛ de ye maa man bila a la n bɛ baraji de ɲini ni a ye o de kan ka ɲɛ kojugu n'o n'i ka adamadenya tabiya ka ɲi n'i bɛ faamuya kɛ o de kan ka ɲɛ kojugu maa m'e bila a la o i ma wajibiya o adamaden n'i wulila k'i bɛ entraînement kɛ i bɛ dimi joli kɔrɔ i dimi maa si kɔrɔ i bɛ dɔ entraînement na a sɛgɛn kuma yɛrɛ a bɛ dɔ fara a kan parce que a nafa b'a kunna k'a fɔra ko entraînement ka ɲi kɛnɛ santé ma ko a bɛ nin a bɛ nin e yɛrɛ hakili la k'a ɲɔ durula tuma min na a yɛrɛ b'a yɛrɛ forcer ka dɔ fara vitesse kan o ye a diyara e yɛrɛ ɔ bato fana nafsu shay e yɛrɛ de y'a ɲini k'i bɛ ala jɛ ɲini ni nin o kɛ k'a ɲɛ sa cɛ o kɛ k'a ɲɛ ka barika don i yɛrɛ la k'i yɛrɛ kɛ maa koloma ye heure kelen seli an k'a kɛ k'a ɲɛ kɛyɔrɔ seli kɛcogo ɲumanw n'a kɛyɔrɔ ɲumanw na mana ko sunkalo a tilefɛla o y'a farida ye n'o ye sun ye a sufɛla o ye an k'an cɛsiri o jɔli fɛ o y'a nafila ye o kɔfɛ baara ɲuman nɔnaya ka ca sunkalo la ni ala sɔnna ma waati nataw la da na se a dɔw ma awa a dɔw na fɔ fan wɛrɛw fɛ an bɛɛ ka t'o lamɛn wani y'an cɛsiri ala y'an dɛmɛ juma ka se ka seli an bɛ juma tɛmɛyɔrɔ ɲini an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye sunkalo ye ala ka kɛnɛya n'a farifoni ala k'o di an ma ala k'a fara an si kan ala k'an jidi limaniya la ala k'an jida ala ɲɛ sira in na ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan baara ɲuman minnu ŋaniya bɛ an na ya rabbi ala k'u kɛli nɔgɔya an ma ala k'a kɛli limaniya di an ma baara ɲuman minnu ye baara ɲuman musakamaw ye ya rabbi ala k'olu musaka nɔgɔya an ye ala ka hɛrɛ don an ka duw kɔnɔ ala ka hɛrɛ don an ka denbayaw la an bɛ hɛrɛ ko minnu ɲini ala fɛ diɲɛ na ani lahara ya rabbi ala k'u nɔgɔya an ye an bɛ siran tɔɔrɔ ko minnu ye diɲɛ na ani lahara ya rabbi ala k'an kisi u ma ala k'an lafiya fi dunya wal akhirah an hami dogolen na bangenen min ala ta bɛ bɛn ya rabbi ala k'a dilan min tɛ bɛn ala ma ala k'o falen hɛrɛ ma na an yɛrɛ b'a fɛ sunkalo ka an sɔrɔ cogo min na ya rabbi ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan an b'a fɛ an ka sunkalo ka tɛmɛ cogo min na ya rabbi ala k'a tɛmɛ cogo ɲɛ ka tɛmɛ o kan ala k'a daminɛ jira an na k'a timɛ jira an na allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم